RDC ADF ma murtilenw ye duguden 12 faga Congo jamana kɔran fan fɛ nin dɔgɔkun na sigida mɔgɔw y'o fɔ AFP ye sibiridon o laban kɛra fagali minnu bɛ tugu ɲɔgɔn na minnu ni kuluw ni cɛsirilenw don kɛlɛcɛ minnu bɔra ADF jɛkuluba sɔrɔdasikulu la olu ye bingani kɛ dugudenw kan u ka forow la Ituri mara la jumadon John Vulevero min ye sigida jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye y'o fɔ u ye sow bin ka sɔrɔ ka tasuma don u la a ko ten sigida mɔgɔw ye su 9 sɔrɔ jumadon Elake kɔrɔyanfɛ dugu kɔnɔ ka saba wɛrɛ sɔrɔ Apesiko nga Vulevero ye lasɔnni kɛ ko mɔgɔ hakɛ bɛ se ka caya sigida ɲɛmɔgɔ sirannen don ko su caman bɛ kɔngɔ dɔ kɔnɔ min bɛ kɛrɛfɛ kɔngɔ min tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la Matadi Muyampani n'o ye Mabasa mara ɲɛmɔgɔ ye ani sigida ɲɛmɔgɔba dɔ Ibra Mugeni fana y'a jira ko mɔgɔ minnu fagara Mugeni ko maa 7 minnu fagara Apesiko olu sɔrɔla u sirilen don u kunkolo tigɛra sɔrasi tun bilala o yɔrɔ la walasa ka sira di su ka don Muyapandi y'o fɔ ADF ye marifatigi kulu 10 ni caman dɔ ye minnu bɛ baarala kɛ Congo kɔrɔyan fan fɛ u caman ye marabolokɛlaw tiɲɛ ye minnu kɛra farafina belebeleba ni bin kɔfɛ jamana ka fangatigikɔrɔ Mobutu Sese Seko san 1990 waati la Islamic State kulu b'a fɔ ko ADF ye a ka cɛmancɛ farafina tɔnden a daminɛna silamɛ fanba tun ye Uganda kulu marifatigiw ka jɛkulu a ye milisi fagalen dɔ ye o mara kɔnɔ min jalakilen don ko a ye sivilu ba caman faga Congo jamanatigi Felix Tshisekedi ye Ituru n'a sigiɲɔgɔn Kivu woroduguya mara bila laminiko la san 2021 k'a sababu kɛ a ka cɛsiri kura ye walasa ka ADF gɛn ka bɔ a ka fanga sigiyɔrɔ la o fɛɛrɛw hukumu kɔnɔ lakana ɲɛmɔgɔw ka baara o bilali sigida fanga ɲɛnabɔli la k'a sɔrɔ RDC fana ye sɔrɔdasi baaraw daminɛ ni Uganda ye ADF kɛlɛli la san 2021 Novembre kalo la o bɛɛ n'a ta maa murutilenw ka binganiw tora sen na Vulevero nimisara ko baarabaw ma ɲɛ minɛ a ka sigida la a ko jamanadenw bɛ sa don o don yɔrɔ min na